ka o la ka sabu ka eko kiriziunin katastrofu ka jamana kɔnɔna konnala ko ka tile naani na an ba fana na an b'a ye k'a fɔ minisiri soka komite min ɲɛsinnen don doki ni katastrofu ma ye sigi kɔnɔna la kalanko minisiri a ko.

ni iy' dane yɛrɛma i mabkn ka hakilina oyi ne tadmatɛ tiɛ nn da ala y' anga jamana ɲamɔga di mun ma je pens e oluka surn tiɛ ni ka tmɛn kan motɛn balin kanahaina di ma done munu nu ye yɛna ne y'ayi k'a fona provision min n'a kɛra mali knɔ kana a ye ji walangata min kɛra i baloko nin jii sɔrɔla mln1954ni ji ɲɔgɔnsrɔlaw den

j'ai dit que le dernier Malien qui m'a appelé, c'est celui là m'a dit que j'allais faire ce qu'il voulait mon Il m'a dit que j'allais faire une convention. Mais Malik est resté à base avec la réforme de Mourbou Keïta en 1962. Okay. C'est cette réforme et ce recrutement massif de la jeunesse malienne qui a fait qu'aujourd'hui, Malik est resté. Je ne dis pas qu'il est resté, je dis Les premiers diplomates chevronnés ils ont bénéficié vraiment de la réforme de 1962.

Kè la majistratu kè. An nan nou nan lakana kè la bursi wè la jine. Wanin belè jine, lè fonksyonèr a te sarata, men nan nan abaka baro kè. A, jaman nan yi osada, de ou nan kwe. Djon ma, alou blendem bekam, sè tèm polisye. La polis madè la iti toujou valorize. Mwen jina tèkè fèmèk wè yon bursi belè jine nan man, kanakè diplomat chevronè. Alakè, jina nga tèpadè la yonbo ou logèman, alakè jina nga kadokè fèman. Le premier fizisyen. Ne ale dekè, bouyagid la

ala ka jamana ni jɔ ka jamana nin kolo suma pour que jamana kunna den bɛɛ bɛ waso sɔrɔ i dusukun na ka se ka jamana kanu sɔrɔ quoi ne ba personne n' patriote adamaden ma tɛ bange ni patriotisme y' i kunna i ka jamana bɛ rigarne dɛmɛ min kɛ o de bɛ ka patriotisme de min kɛ. wa an ka to katastɔfi ye an balima minnu sɔrɔ o kɛra olu ye sini ne ye sanfe ba kɔnɔ ne b'o o se ala de ye kan'i kebe k'e ba étagiba kɔnɔ dɛ.

Mali bi jonde kala me ke on yere bi ando ne kanga kala pour ka mali na fasini ouais. en tout cas kala ko e maubu yere ka ni ka mi abise ka ke yere isa si ka sa kalanso kala so ke me fla an bidru an woro mm -hmm. de bina kalanso voilà. so ke me ani mu ani shegi mo go konala ah. kala so ke me ni bi woro wolof la ji ke le me ni ka joyro mu nu konala ni olu lu fale do e ji ni situation bela yala

ka fɔ de ko ne gɛlɛ de jɔlen ne protection ni fama ni tiɲɛ tɛ dɛ nansarama musa fiman ye dɛ min bɛnnen b'o golo in ma de. o bɛnnen b'an yɛrɛ fana ma dɛ o tumana an ka ɲɔgɔn kɔnɔ.

suku dɔw bɛ jamana ŋonabiyan sukuya disiladiw do i bɛ mɔɔli boli ka taa jɔ boyi bɛ taa fɛn san i bɛ taa san bitigi ninnu ka magazin ŋonan olu bɛ sanni kɛ nye mais ji bɛ boli ka don an baw ka tabale jukɔrɔ anw de bɛ balo o kɔnɔ olu kani na kelen tɛ sa ye parce que olu bɛ mikɔrɔbu digiri dɔn olu bɛ to samuru masi ninnu de kɔnɔ o centre commercial ninnu de la k'u ka fili ni fɛnw kɛ kuran bɛ tigɛ anw de la gurupu b'a bɛɛ ka soda la

mais alors que eta ye nin bɛɛ kɛ mali y'a den bɛɛ lajɛlen ka na mali de ye dépensé bɔ ka don a la fɛn dama dɔ bɛ yen maliyɛn ma foyi kɛ eta de y'a kɛ jamana ye o ye fɛn minnu b'a da i b'a daminɛ furu la fɔlɔ jamana de ye miiri jɔ k'a fɔ k'a b'a denw hɔrɔnya ka fa ni ba hɔrɔnya maliyɛn si ka wari t'o bolo jamana de y'o jɔ o kɛlen kɔfɛ ka tila kana ka materinité jɔ ko ni furu kɛra ko ni den minnu bɛ na ko n b'u la bisimila ka

an beta gine kunakiri jamana kɔnna la kabini ko daminɛla ni o ye mali burkina ani niger olu ka fara ɲɔgɔn ka jɛkulu ye ma chama tun hakili bɛ gine kunakiri la ko o be sɔn ni ka i bolo mana bɔ jɛkuluyi nɔfɛ ka sabu kɛ jamana saba nuu ni gine kunakiri fɛnu caman be nɔ no min bɛ an komɛ u kɔnna la

An arme ou. An arme ou. Kat la ka, amarat dan fwa, la ka hinene ninche ban nan kone soan diz omb la pou fèr le ratisaj le lande men. Amèr te koutoure sara, ou fwa ad la mama, se gine ma ki bolo do. Nè nan ni djoma, kou mali ba ere, kou gine ba ere, se oten kolo. Mèk ak fè nade fèmim ba fèmina, ou yey iswara djanfa, ou yey re djanfa, ou yey la gine djanfa. Pase mamim bèm bi nan mason jen konon Afriki bela djele ki alinye Frans la wame tse koutoure dey.

mais don mina ni mamadi n'a bilenna a nɔfɛ a ba dɔn ka ta diɲɛ ban piɛ faransi tɛ k'a fɛ ka tɛmɛ a yɛrɛ kan k'a b'i miiri ka fɔ ko c'est ibrɛmu tarawele tatɛ n'ibɛramu tarawele general cani excellence assi migueta olu de bɛna bɔ magɔnna don mina olu mako tɛ s'e de o la. parce que o ba janfawo awɔ k'a k'i jɔ dɔrɔn k'a bɛ siran min ka diɲɛ lakutɔ a to yen ayi o ka bɛɛ ye i te se pewu. Mais ça que Jolie Saradjina t'inquiète qu'on a français qu'a j'affané à Kafonté. Et politique de français que Guinémé na di français moi c'est ton affaire hein. Non non non. Nous ne resterons en tant qu'Africains. Ne oui. ba, quel que soit le séjour d'un bout de bois dans l'eau ne serait jamais un crocodile. En Afrique, mon saka yoni mi dirou bois d'eau. Bois d'eau ma faut famindo. afrikan de ta yɛrefe afrika de ta ka jamana ti tiyegan fe ka lagine hɛre mi be lagine ka lagine sere min be kana lagine fransima jamanatoro jiekuna ka teme gine kan meme les manuscrit u tu ba di tomajana guine ku baa ta sa yɛre parceq ibseutr jiefo degole

n'aye lase minu kɛkofɛn bɛ badenwol kumababadiwol n'nka ni laseleno kɛra fiɲɛye degye kase mamimaoka yafama filini kdɔnbaliyaye o kɛra file min bɔra ne sotɛn ka laɲini kase mɔgɔ si ma mn b jman li jmanaum ty ɲɛjibɔ kɔdɛ otɛ komi nafɔkado mɔgɔye ne bo misali sɔrɔ dɔgɔtɔrɔso nɔ

Isa sisi ani foko sobe ikani wala wala ko yuma nununa ani kana nila anga plato kan ina fo aya famnya chuga mina anga bi kan espace de vérité chenkene an sera isa sisi yinin kala do ale retume ambul koran an kuma na taju da jigini anga jamana konala an kuma na kukura e kala ta musaka o na samba fla ani muga an duru o lo de finance konala an kuma na anga jamana kala ta li ko nyo o lu kan o mon bora o do koroka sabuke gele yo konala kasura, ka kuma gine kun nakili u ka lahaliyau kan ka kɛni auyesi ka kuntilenaye a munue dirɛtiise ka partagelu kɛ ka komanteli kɛ foli belebele au tɛ kofɛ munu laklaka do ka jamukaynaj bɛlajelen fo anbe debe baga je kunu bɛlajelen fo ka jaspura malin fo kosɛbɛ au nici aka kulomajɔ la fanya yɛnaa ko au kan bɛ aɔgɔna wɛrɛma